Salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum. An balima maliyɛnw an b'aw fo k'aw barikada. A balimakɛ ni aw denkɛ don an marasila juri chercheur. Cɛya kana jiginna n ti forme ba la ka sababu kɛ mura kɛlen bɛ ka n kan minɛ quoi. Mais a ye video partager an bɛna révélation damadɔni kɛ. Nouvelle dɔw b'an bolo ko dɔw bɛ ka kɛ jamana kan an bɛna n da don la. An ka sujet fɔlɔ bi an bɛna kangari da an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw a bɛɛ tɛ mais diinɛ ɲɛmɔgɔw an k'an kɔlɔsi Mali bɛ ka taa sira dɔ kan. N'an m'an kɔlɔsi c'est-à-dire problème ba de bɛ sɔn ka wuli jamana kɔnɔna la. An k'an kɔlɔsi parce que an bɛ ka ko dɔw tagatɔ ye an bɛ kɔn ka kangari da parce que an bɔra yɔrɔ jan de. An bɔra yɔrɔ jan dɛ. C'est-à-dire an bɛna an da don ka kangari da diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw n'u y'a mɛn o don n'u m'a mɛn fɛnɛ a banna problème t'a la. Conseil don filanan Ivoire ka délégation nana Côte d'Ivoire ka délégation nana Assimi a rencontré yɛlɛma dɔw donna kow la ko kura dɔw yira kow la an bɛna ka na an da don o la bɛnkan laban minnu sɔrɔla an bɛna ka na an da don o fɛnɛ la k'o da aw tulo kan. Donc min ɲininen don aw fɛ a ye kɛri caman bila a ka j'aime cɛ a ye kɛri bila a ka j'aime cɛ a ye kɛri bila a ka j'aime cɛ a ka vidéo a ka a partager a y'a partager vidéo a ka se ka sécuriser a y'a partager voilà mɔgɔw b'aw ka partage la pour que ka se ka don a la k'an ka Serifukɛ fo Cheikh Tiyami Hayidara kabako fura tigi ala ye Serifukɛ sɔn kabako fura la fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi yɛrɛdimi kɔdimi Serifukɛ ka numéro ye 78 78 03 03 o tɛmɛlen k'an ka belebele fo Seku Lasana Kanɛ belebele a dalen bɛ Segu a tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci a mago tɛ sa ni ko ferekera a bɛ taa ɲɛnabɔ a fɛ yen donc Lasana Kanɛ n'an y'a fɔ an b'a ka kadiriya ɲɛmɔgɔ fo Seydou Ba o ka foli belebele bɛ yan Abubakar Kamara n'o y'a ka Mugadamu Kati a ka foli bɛ yan k'a ka chauffeur kɛ Madu fo k'a ka soudeur kɛ Sidi ninnu bɛɛ ka foli belebele bɛ yan a ye vidéo a y'a partager o tɛmɛlen kɔ ka Cheikh Sala Kanjalo dankɔrɔba in actuellement y'o de fɔ maliyɛnw a garijɛgɛ ka di a bɛ Mali la bi an bɛ wagati min kɔnɔna la Cheikh Sala Kanjalo ale fa de ye Segu Dawuda Kanjalo fo an fɔ Tubakura n'a tɔgɔ fɔra dɔrɔn dɔɔni kɔnɔ c'est-à-dire maliyɛn baden bɛ minnu b'a dɔn minnu b'u yɛrɛ ye olu de bɔra Muhammad Abdoulaye Chadou la direct ka se Dili Umu ka na Sidi Modibo kan na n'olu ka fierté Cheikh Sala Kanjalo n'o sigilen bɛ golo kan maliyɛnw ɲininkali tɛ kɛ ko dɔɔni bɔra yɔrɔ jumɛn olu ka famille kɔnɔna la u folen bɛ yɔrɔ la donc ka victoire et gloire mɔgɔ mɔgɔ sɔnna k'i bɛ tugu an kɔ an ka hakilina n'an ka idéologie an ka président ye Segu Tunkara donc jɔ ɲɔgɔn fɛ victoire et gloire kɔnɔ ka Simi dɛmɛ a bɛ baara min na donc victoire et gloire a dayɛlɛlen don vraiment bɛɛ ye donc an bɛ don an ka vidéo kɔnɔ vidéo fɔlɔ n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛna kuma an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ parce que an bɛ ka ye nin tile filanin na ko dɔw bɛ ka kɛ an tɛ fɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen u ka taa a sira kan an ɲɛ bɛ initiative dɔw bɛ ka taa diinɛ ɲɛmɔgɔw k'u bɛna lajɛ ko ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan an ye min mɛn u ka ɲɛmɔgɔ dɔw da ko ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan ko ni maliyɛnw farala ɲɔgɔn kan n'i y'a ta k'a lajɛ ko parce que ko jamana kɔnɔ ko bɛnbaliya bɛ yen ko jamana kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ k'an ni communauté man di communauté internationale ko an ni olu man di ko ka olu mankan fɔ k'a ban est-ce que y'a faamu ko parce que ko insécurité ko tɔ bɛ ka wara est-ce que y'a faamu ko djihadistes bɛ ka se sɔrɔ ko problème bɛ ka caya ko maliyɛnw yɛrɛ bɛnnen tɛ ko maliyɛnw fɔlen don ɲɔgɔn kɔrɔ bon an bɛ min ɲɛfɔ u ye u ka sabali bi an bɛ wagati min kɔnɔna la diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ ka nin initiative ta wallahi an ka bonya b'u yɔrɔ mais ko in sera niveau dɔw ma f'u ka faamu n'i bɛ initiative fɛn fɛn ta bi Mali kɔnɔ politique sira kan a dɔn ko force du changement mɔgɔ minnu sɔnna ka IBK lata mɔgɔ minnu sɔnna ko IBK ka système man ɲi i bɛ tɛmɛ n'olu ka initiative de sinon maliyɛn si tɛ ɲɔgɔn na maliyɛn dɔw de bannen bɛ changement hakilina ma maliyɛn dɔw de bannen bɛ changement kuntilenna ma maliyɛn dɔw de ko bi actuellement premier ministre a bɛ ka projet min porter n'o ye Assimi ka projet ye
malien dɔw ko k'u t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ wele bilala u ma sira sugu bɛɛ la bon n'u ma sɔn ka u yɛrɛ ye o wele ninnu kɔnɔ bon n'u taara stratégie wɛrɛw la k'u bɛ don diinɛ ɲɛmɔgɔw kan ni diinɛ ɲɛmɔgɔw m'u kɔlɔsi k'u lamɛn ou bien k'u bɛ initiative sugu dɔ ta ni ala ma jan kɛ a bɛ sɔn ka kɛ fili de c'est à dire n'a fili dun kɛra a ma nɔgɔn parce que mali kɔnɔ kulu foyi ti ɲɔgɔn na malien bɛɛ bɛnnen don mali kɔnɔ mɔgɔ dɔw de ko k'u ka changement kɛ ko ka na ni yɛlɛma ye dɔw ko yɛlɛma man di olu ye dɔw ko i bɛ k'a kana bila fo 2023 aw yɛrɛ k'a ta k'a lajɛ olu tigilamɔgɔw mɔgɔ min ko yɛlɛma ka kɛ ani min ko yɛlɛma kana kɛ ko i bɛ k'a ka continuer 2023 est-ce que olu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que enjeu ye mun de premier ministre nalen a fɔra ko gouvernement bɛna falen gouvernement d'union nationale an ɲɛ bɛ mankan baden de bɛ ka wuli fɛn baden ko o ko bɛ ka kɛ nin wagati a kun ye de ka gouvernement d'union nationale dɔ bila sur place ko malien bɛɛ ka don o gouvernement kɔnɔ anw dun tɛna sɔn o ma parce que o tɛna marcher o système o de ye mali ci gouvernement d'union nationale kojugu kɛbagaw ani koɲuman kɛbagaw ko k'o fara ɲɔgɔn kan k'an ka ɲina kɔrɔlen ma ko ka gouvernement dɔ bila sur place ka élection préparer là ça peut pas marcher o tɛ se ka kɛ malien tɛna jɛn n'a ye an ye mali kura min kɛ ni mɔgɔ min ma kariya k'i décider i bɛ ka bin wagati ka bɔ fanga kɔ fanga binnen e y'a ye sisan ko bɛɛ banna ko tiɲɛna k'i bɛ n'i gulon fanga kura la n balimaw o ka gɛlɛn k'e ka tila ka place sɔrɔ gouvernement kɔnɔ a ka gɛlɛn i b'a dɔn politiki adamadenya yɛrɛ la diɲɛlatigɛ yɛrɛ la des fois choix de bɛ yen adamadenw kan ka choix dɔw de kɛ i ka responsabilité kɔnɔ o ye choix historique dɔw ye ni ɲɛ bɛ yɛlɛma la kariya i ka tugu yɛlɛma fiɲɛ kɔ ni yɛlɛma fiɲɛ bɛ ka ci kariya i ka tugu a kɔ mais k'i sigi calcul la fanga binnen e dɛsɛlen k'i se sugu bɛɛ kɛ sisan k'e bɛna fara yɛlɛma mɔgɔw kan k'e n'olu ka jɛ ka gouvernement partager poste ministériel dɔ ka d'e ma k'a kɛ gâteau clat ye an ko mali kura la n ko de banna o problème de bɛ yen parce que mali kura la partage de gâteau tɛ cɛ minnu kariyara n'i y'a ta k'a lajɛ mɔgɔ minnu kariyara o bɔ moment k'u ka baaraw tiɲɛ mɔgɔ minnu kariyara ka risque ta mɔgɔ minnu y'a ye mali kura bɛ se ka na mali bɛ se ka yɛlɛma est-ce que i y'a faamu min tɛ kɔrɔlen sira ye olu minnu kariyara mali kura bɛ appartenir olu de bolo olu de ta ye mali kura ye olu de ni changement hakilina min nana sisan a bɛ lajɛ olu fana ka o changement baara kɛ sur papier o changement baara a bɛ lajɛ u ka o changement vision porter olu fana ka essayer ka lajɛ mais tante dolu ma olu ka essayer ka lajɛ an bɛ bɔ min kalama i b'a ye k'a fɔ bɛɛ de bɛ kule la gouvernement d'union nationale an ka gouvernement dayɛlɛ bɛɛ ka don o de ye jamana ci fɛn min ye jamana ci an tɛna sigi k'a lajɛ o ka marcher tuguni n'i y'a ta k'a lajɛ donc ne bɛ min fɔ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ye u k'a kɛ ala kama u k'u méfier i b'a dɔn c'est à dire anw y'an ni de di n'i y'a ta k'a lajɛ an kun bɛ se ka sa révolution in na pour que ka mali kisi Assimi kun bɛ se ka sa révolution in na Sadio Kamara ninnu kun bɛ se ka sa révolution in na Choguel ninnu bɛɛ ni kun bɛ se ka to révolution in na pour que mali kura kana n'a ma ya o nana ni politiciens bɛ fanga kɔ u ka élection kɔnɔ n'u bɛ fanga kɔ u ka t'u labɛn u ka campagne daminɛ mais k'a fɔ k'u bɛna u sen fereke transition sen na anw tɛna sɔn a ma anw tɛna sigi k'a lajɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ transition in n'a tiɲɛna bi a bɛ don anw de ka bilan kɔnɔ transition in n'a dɛsɛra bi anw de tɔgɔ bɛ tiɲɛ ni sanja in na aw ye jama lafili ayi i bɛ k'a ta k'a bɔ yen ka na ni mɔgɔ dɔw ye olu ma se a bɛ don anw ka bilan de kɔnɔ mɔgɔ minnu ko yɛlɛma kana kɛ olu ka foyi t'a la u ka foyi ma tiɲɛ au contraire olu tora u ka idéologie kɔ fanga tiɲɛna u bolo k'u to u ka idéologie kan donc il faut que u ka kariya de ka muɲu i b'a dɔn diɲɛlatigɛ ye gagné ani perdu ye diɲɛlatigɛ la souvent i bɛ choix dɔ kɛ a choix tɛ ɲɛ i bolo n'a choix ma ɲɛ i bolo i b'i sigi ka limaniya ka ala yɛrɛ ka wagati kɔnɔ ni ala ka wagati nana se i ma wagati min na ni ala ko i bɛ kɛ min ye i bɛ kɛ o ye mais a ye choix dɔ kɛ ka regretter o choix la k'a bɛ segin aw kɔ n balimaw o y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw de ye u nin di ka baara kɛ k'aw bɛ segin aw kɔ i ko fɛn ma kɛ cɛ o fana ka gɛlɛn dɛ n'an ye mali kura jɔ o kan an kana ɲɔgɔn nɛgɛn mali bɛ tila ka bin saraka yɛrɛ t'a la révolution in n'a kɛ musala kan n'an taara ɲɛfɛ wallahi coup d'état wɛrɛ bɛ kɛ donc o de la an sera niveau dɔ ma
où chacun doit prendre vraiment ses responsabilités. Quand il y a une dynamique fait, ko sera terrain min ou tenin terrain maîtrisé, ou délai ala ni kira kama, ou ku sembo ni initiative là, ni initiative n'a be ke da yeleleno premier ministre nana da yeleleno akoko ka be fara ngonga, mo munu akli shaimai, ali fanga koro mo nu ko ku be yelama, ou be son tubima, ou be son shaiman dynamiquement. Fanga kura be ka marani système kura me ou be soma ko asimi me ka barake asimi me ka moyen de armement kanga barake ni Russie nous sono ma dia dongodo ou kana force du chaiman ngono asimi me ka barake ni force du chaiman donc ou kana ou yere yo o force kono anga je anga barake nyo fa ma ko fe ko kata médiation parallèle doke kata médiation parallèle doke mo munu ngo chaiman ani munu ngo chaiman te ko lu fara ngona gouvernement d'union nationale ke c'est-à-dire antena jeni a logique te marché o de malici est-ce qu'il y a famu mali e binin fenfeke an ko ke musala de ka ni mo min ko ale ti yelema fe mo min ko yelema ka ke ta dien yoro olu te se ka bara ke ni yoyin donc ne be min na nga dinaye mo fe anga boya bu yoro u ka ke ala kama mali sera danga mima u ka laje ko be kola u ka da krefe ou ku sembo mali situation politique là wallahi gela ki se gelen de mali situation politique là me wakati mina mali situation politique gela ki se gelen te parce que mi yera ene jigila tike ne ya mo do ka kuma me adina ye mo do ne u ka kuma me olu bala kani seda o mandi ani jien mandi politicien mi ko discours kele ne fo politicien mi ko o de fo ko en isolé lendo politicien mi ka terme mi fo aw yera be ka segi o terme nga o ba ira ka foko politicien nun do o ka akilna sera o lankante politicien be mare politicien mun ko shayman nga ke boya ankelen do ka boya ni kala sema olu yoro la parce que olu kariara ka risque do reta o risque ala jabi u bolo donc olu boye o risque o jabi konna la mais munu makaria ka risque ta munu ko ibe ka continuer on ni dinanye mo nana olu be ka kuma ka min fo ni dinanye mo do betere nolu do be ka o kuma ka unta kubu proga ko mali ko jiekelen do ki kodo mali la est-ce qu'il y a famu kani partenaire do mandi ko insécurité be politicien be ka o discours kele ne ka o ka donga foko politicien be ka o discours kele ne ke o ka donga foko communauté internationale no e français fene be ka o discours kele ne ke donc o de la me ka fo ngame terrain politique minga ama yini dinaye mo fa terrain politique a maîtriser le manoko a to mo mo me scène politique ka olu de be se ka a maîtriser ame wakati mina ni dine da dona la ni alama janga ba nga révolution blagata sira do la malien ma o la yini ne anga révolution ngata sira do la wallahi malien ma o nyanyini malien ma o la yini donc mo munu banema tubima nu sera dinaye mo a ira ka uta e do ye ay dan do ma aka situation politique a to ambulo a to malikura anga se ka jo ame wakati mina na dîner impliqué ko jugum politique siraga surtout koron fe manga mi me enfeyan akoda mene la ni dîner ko mangane Dieu merci ayo famu ay dîner sembo ala o be faga do situation politique là kan ni dîner yemo fo yongo or la ne be minye fo anga dîner yemo ka nyinu fe c'est-à-dire o be ka piège do de tandi ala kama o kana songa bi piège ngono nu be na piège ngono amai adamani mali la parce que bi on me yoromina est-ce qu'il y a comme on me yoromina ka révolution continue dien kono fo etena on la rekilala billahi on ya ninde di ka senga ninde tuni ka mali bla raika ka mali bla senga kana ni institution kurawe ka constitution yelema kana ni tagabolo ni système kurawe fo ita ne te kwa dien kono fo mi mena mbo sira ka ni ala ka masate donc munu numa karia ku ka responsabilité ta ibe ka tana nuba animisa kono nolu be fesisa ka do dynamique de changement kono o ma ngata dynamique ko fere premier ministre e sira daile sira flatter o kana premier ministre ka sira kono o kana force du changement kono ni be fega fanga indeme bi asimiya iraki kana force du changement kono e ma force du changement a baptême de feu kera domina no le 14 janvier jama min bora kabila ala ka mali da ngoma del ka bo mo mali ko kabna o journée commémorée mali ko kabna o donge dombay 14 janvier abena to ka fêter abena faranga fetu ka do me chômer ala do me férié ala
o b'a yira k'a fɔ kɔrɔ de ko révolution kɛra hakilina min kama ko Asimi ma ɲina révolution esprit kɔ révolution esprit a bɛ fɛ k'a yanga k'a ta ba la u ka segin ka na d'a ma tugun mais n'u ko k'u bɛna sira surunin de fɛ o de ye ko gouvernement d'union nationale o tɛ se ka gɛrɛ yani diɲɛ wuli cɛ gouvernement tɛ kɛ d'union nationale ye ni Asimi ye gouvernement d'union nationale ni Asimi y'a kɛ ne bɛ jigin a la ni Asimi ye gouvernement d'union nationale bila sur place Choguel ka gouvernement d'union nationale anw ni fanga kɔrɔ ka baara kɛ n'u y'a kɛ u ye maliyɛnw janfa u ye martyrs su janfa est-ce qu'il y'a faamu c'est-à-dire u ye africain bɛɛ janfa gouvernement d'union nationale ka gâteau tila a tɛ se ka kɛ Fort du Chahima a ka révolution kɛ ni gouvernement bɛ sigi Fort du Chahima de bɛ sigi a gouvernement na Fort du Chahima n'o ka sɔrɔ gouvernement kun ka di ye révolution kun ka di ye wagati min na an bɛ bɔ ka IBK kɛlɛ e kun bɛ bɔ a nɔfɛ tuma bɛɛ i b'a ye dɔw olu b'a essayer tuma bɛɛ k'u bɛ kogo surunin de ta quoi u bɛ sira surunin de ta tuma bɛɛ histoire la sira surunin sira min ka nɔgɔn olu b'a fɔ k'u bɛ la théorie du passager clandestin c'est-à-dire k'u dogo ka sira surunin ta donc politiciens minnu m'o baara la diinɛ ɲɛmɔgɔw kana bi u ka piège kɔnɔ anw m'an sɛbɛ de la anw m'an sɛbɛ de la dɛ est-ce qu'il y'a faamu anw bɛ ka changement min demander changement in bɛ an dusukun de kɔnɔ wa an dalen bɛ changement in na wa changement in baara bɛ ka kɛ mais mɔgɔ minnu diɲɛ don o don an ka partenaires ka choix u b'o critiquer armée bɛ ka monter en puissance u b'o critiquer u ma sɔn o ma u ko k'an ni communauté internationale bɛ ɲɔgɔn na olu bɛ siran o de ɲɛ k'an k'olu fara an kan est-ce qu'il y'a faamu k'an ka olu fara an kan an ka jɛ ka baara kɛ cɛ an kana ɲɔgɔn k'a tɛ marcher billahi a tɛ marcher Mali kura ma dɔ de fɔ dɛ Mali kura billahi a tɛ kɛ a tɛ kɛ n'i ye choix min kɛ i b'a choix assumer n'i ko k'i bɛ IBK kɔ n'i IBK binna fanga i b'a assumer anw fila an kun bɛ se ka sa o anw ka baaraw kun bɛ se ka tiɲɛ o M5 la mɔgɔ baden de bɛ minnu ka baara tiɲɛna mɔgɔ baden dɔw muso u y'u furu sa ka b'u cɛw kun anw bɛɛ ka couple an ka foyers kun bɛ ɲini ka perturber tellement que a wagati gɛlɛyara est-ce qu'il y'a faamu a tɛ se ka lakali an b'o kɔnɔ ko bannen ko sumalen k'aw bɛna essayer ko k'o profiter ka don da surumani fɛ billahi a tɛ kɛ cɛ o cɛ ye gouvernement d'union nationale kɛ i n'anw bɛ ɲɔgɔn na fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ Fort du Chahima u kariyara u y'u ka ko kɛ ko ɲalen olu de b'a risque profiter parce que n'i y'a ye o ye IBK lata Fort du Chahima mɔgɔw dalen mun don u yɛrɛ la u dalen don a la olu bɛ se ka baara kɛ ka tɛmɛ IBK kan o dalen b'a la IBK ye tiɲɛni min kɛ a tiɲɛni olu bɛ se k'a réparer donc gouvernement bɛ composer ni o mɔgɔ de ye mais ka gâteau tila an tɛna jɛn n'a ye dɛ ni président kɔni y'a kɛ problème t'a la ni mɔgɔ min y'a kɛ an k'an sigi an k'a lajɛ n'a wolola min na a tɛna dogo parce que cɛ an sera yɔrɔ dɔ ma il est temps tiɲɛ dɔw bɛ an ka fɔ ɲɔgɔn ye halisa ne b'a ɲini est-ce qu'il y'a faamu diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a kɛ ala kama a ye las'u ma dɛ delili de don u k'u sen bɔ nin ko in na est-ce qu'il y'a faamu u k'a kɛ ala kama diinɛ ɲɛmɔgɔw IBK binna yan IBK binna yan maliyɛn bɛɛ kumana a fɛ est-ce qu'il y'a faamu n'a tun bɛ mɔgɔ ka kuma mɛn an tun tɛ se nin niveau in ma an tun tɛ se nin niveau in ma sinon IBK bin wagati diinɛmɔgɔw y'a tenter o mais IBK m'u ka kuma lamɛn o u y'a tenter a m'u ka kuma lamɛn donc n'a ma ɲɛ an sera nin niveau ma an k'a lajɛ an ka sabali Mali bɛ ka taa surtout wa n ye kuma dɔ mɛn diinɛmɔgɔw da a bɛɛ tɛ dɛ a mɔgɔ dɔw u ka sabali a kuma ma ko ye c'est-à-dire ko Mali ko an ni diɲɛ mɔgɔ bilalen bɛ ɲɔgɔn na ko jamana tɛ se ka continuer ten ko kuma dabila o tɛ tiɲɛ Mali ni Chine bɛ ɲɔgɔn fɛ Mali ni Russie bɛ ɲɔgɔn fɛ ani Iran bɛ ɲɔgɔn fɛ ani Turquie bɛ ɲɔgɔn fɛ ani Burkina bɛ ɲɔgɔn fɛ ani Guinée Mali ma isolé politiciens ka kumakan de don diinɛmɔgɔw kana sɔn ka kumakan utiliser ani diinɛmɔgɔw ko insécurité bɛ Mali fan bɛɛ lakanabaliya an b'a fɔ o tɛ tiɲɛ mais diinɛmɔgɔw u k'a dɔn k'o ye politiciens ka kuma ye bi Mali armée bɛ ka monter en puissance yɔrɔ baden de libéré la France ka taa na nin yɔrɔ ninnu ma se ka libéré o nin yɔrɔ ninnu ma se ka libéré o diinɛmɔgɔ minnu bɛ ka kuma fɔ France ka taa na aw munna ma bɔ ka nin yɔrɔ dénoncer pourquoi u ma nin yɔrɔ dénoncer n kan tɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ ma dɛ caman bɛ tiɲɛ fɔ wallahi mais mɔgɔ dɔw bɛ yen n'u m'u kɔlɔsi u bɛ don politiciens ka terrain kɔnɔ n'u donna ni politiciens ka terrain i b'a ye u ni anw bɛna fɔ ɲɔgɔn kɔ Mali ko sera yɔrɔ min ma c'est-à-dire anw ye faso ta ni fɛn bɛɛ ye quoi
faso anw y'a ta ni fɛn bɛɛ ye faso tɛna jɛngɛ anw ɲɛna faso tɛna tiɲɛ anw ɲɛna cɛ o cɛ ye faso ci anw bɛna faso protéger de ka faso lakana c'est-à-dire i bɛ bila l'écart Mali kura bɛ ka jɔli min kɛ n'i bɛ fɛ ka yira an na k'i changera fort du changement min bɛ yen i bɛna i bila o logique kɔnɔ Dieu merci ka mɔgɔw bɔ a kalama fort du changement na n'i y'a ta k'a lajɛ mɔgɔ dɔw commencera ka na don a la minnu tun bɛ fanga kɔrɔ la u y'u ka erreur reconnu bi u bɛ ka na force du changement kɔnɔ o de ye nasiraw n'i nana i bɛ terrain ta kɔfɛ o mais kana k'e bɛ terrain ta a kunkolo ma o tɛ se ka kɛ quoi n'i nana donc i bɛ layɛ i bɛ tester est-ce que i changera i mana na force du changement na mɔgɔ kɔrɔw temps de bɛ d'i ma k'a layɛ est-ce que karisa changera karisa jogo yɛlɛmara est-ce que fɔlɔ a tun bɛ sɔn ko dɔ ma est-ce que a bɛ sɔn o ma donc n'i nana ni force du changement y'i tester don min na ni poste ministériel dir'i ma o la maliyɛn si tɛ se ka jigin i la i b'a sɔrɔ i ye preuve ɲɛnamaw yira an na i y'a yira an na k'a fɔ ko réellement i changera mais o ma kɛ ka na sisan k'aw bɛ don fenêtre fɛ ka kogo surumani ta ka na ko mɔlen bannen a bɛɛ ni ala ni kɛra cɛ ni Asimi y'a kɛ a ye révolution janfa a ye révolution janfa a ye révolution trahi ni Choguel y'a kɛ a ye révolution janfa a ye révolution trahi gouvernement d'union nationale a tɛ kɛ gâteau tilata tɛ an ma tila an ka problème na an ma tila est-ce que i y'a faamu an k'an ka baara fɛn fɛn kɛ ko ka gouvernement d'union bila sur place a tɛ se ka kɛ fort du changement o de la n'i y'a ye nin ko sugu bɛɛ bɛ kɛ est-ce que i y'a faamu parce que ne jiginna fanga de la fort du changement bila ko tɛ olu de kan ka bila place poste de responsabilité la yɛlɛma hakilina mun b'u la u ka taa n'a o yɛlɛma hakilina ye administration na mais halisa fanga kɔrɔ mɔgɔw de bɛ administration kɔnɔ administration fanba b'u bolo état bannen bɛ état bɛ ka sumaya yɛlɛma ma o de la i b'a ye k'a fɔ nin ko bɛ ko la a bɛ ka kɛ ka to tila image sinon n'o k'a sɔrɔ fort du changement a mɔgɔw donna administration kɔnɔ n'u bɛna administration mentalité yɛlɛma de par exemple u bɛna baara ka kɛ heure la jigin ka kɛ heure la an ka état ka terrain de vie dɔgɔya i b'a ye k'a fɔ an ka yɛlɛma don an jogow la an comportement an ka baara kɛcogow yɛlɛma service publicw la ni dossiers taara dossiers ka teliya bɔli la dossiers 72 heures dossiers ka traité est-ce que i y'a faamu dɔ ka bɔ corruption na fort du changement n'o k'a sɔrɔ Asimi ninnu commencera olu placer la san b'a sɔrɔ administration yɛlɛmana mentalité yɛlɛmana hakilinaw yɛlɛmana mais an bɛ jugu la o yɔrɔ la dɛ u bɛ ka suma o la wa u dun kan ka o de kɛ mais min ye ka gâteau tila e ma kariya k'i ka responsabilité ta wagati min na i bɛ ka tatɔ ko tiɲɛ k'e bɛ na i fréquence na billahi a tɛ marcher wala a tɛ marcher donc diinɛ ɲɛmɔgɔ est-ce que i y'a faamu an ka bonya bɛ aw yɔrɔ ne b'a ɲini aw fɛ a k'aw sen bɔ nin na diinɛ ni bonya min ka kan n b'a dɔn Asimi ye cɛ min ye a bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw bonya o kan kɔnɔ n'u kan ka bila place min na a bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw bila o place kɔnɔ ko caman bɛ ka kɛ i b'a ye k'a fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw kow bɛ ka confier o la dɔɔni don wa anw yɛrɛ bɛ Asimi exhorter diinɛ ni place min ka kan o ka d'u ma mais diinɛ ɲɛmɔgɔ min ye scène politique ye a y'a kɛ ala kama aw sen bɔ a la n'an m'aw sen bɔ a la bilahi Mali bɛ ci n'an m'aw sen bɔ a la walahi Mali bɛ ci est-ce que i y'a faamu donc n bɛ min fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw ye a y'a to scène politique ko min bɛ ka kɛ politique sira kan a y'a kɛ ala kama k'aw sen bɔ a la mankan tɛ yen politiciens de bɛ ka wuli ka mankan créer sinon bilahi mankan tɛ yen Choguel nana mankan tɛ yen Asimi bɛ yan mankan tɛ yen u bɛ ka mankan de créer donc u bɛ ka piège dɔ u bɛ ka dingɛ dɔ de sen an ka ala k'an kisi n'a mankan wulila c'est-à-dire a tɛna taa ka diinɛ ɲɛmɔgɔw tɔgɔ to o de la an b'a f'u ye n k'u sen bɔ a la min ka gɛlɛn olu ma ne b'a ɲini an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ min ka gɛlɛn o ma an ye Mali kura min fɔ tiɲɛ don ou bien tiɲɛ tɛ armée bɛ ka baara kɛ économie bɛ ka tourner n'i y'a ta k'a lajɛ usines bɛ ka jɔ entreprises bɛ ka jɔ siraw bɛ ka da ne bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ɲininka o bɛ ka kɛ ou bien o tɛ ka kɛ n'o bɛ ka kɛ donc o b'a yira jamana bɛ ka marcher ni politicien fɛn fɛn nana ka wo ci a donna ta a bɔra ta ala kama a kana a tigilamɔgɔw lamɛn a ye dugawu k'a ye misiri la an mago b'aw ka dugawu la an mago b'aw ka dugawu la mais a y'a kɛ ala kama a k'aw sen bɔ politiciens sen na a kana sɔn u ka population ani diinɛ ɲɛmɔgɔw u kana problème don ani diinɛ ɲɛmɔgɔw cɛ a man ɲi a cɛ man ɲi bi maliyɛn bɛ niveau min na tellement que maliyɛn dalen bɛ révolution na i b'a kalama ko ni mɔgɔ o mɔgɔ i jɔ maliyɛn n'a ka révolution cɛ bilahi c'est à dire i b'a ye maliyɛn bɛ taa quoi maliyɛn bɛ continuer a ka révolution sira kan
ali bi me kuma dɔ fɔ ye ne Amara tɛ se k'o yɛlɛma Asimi tɛ se k'o yɛlɛma Choguel tɛ se k'o yɛlɛma par exemple bi ni ko i bɛ Mali lasegin Faransi ma i kɛra Asimi ye o i kɛra Choguel ye o a bɛɛ ni Ala cɛ maliyɛn bɛ ba i la ni ko Faransi ka segin ka na opération kɛ Mali la maliyɛn bɛ ba i la ni ko maliyɛn ma bi k'an ka Russie bila i kɛra ne Amara ne Amara mana fɔ bi k'an ka Russie bila maliyɛn bɛ tigɛ ne la mɔgɔ tɛ n lamɛn Asimi mana fɔ k'an ka Russie bila bi mɔgɔ tɛ Asimi lamɛn Choguel mana fɔ k'an ka Russie bila bi mɔgɔ t'a lamɛn donc n bɛ fɛ ka fɛn dɔ de fɔ révolution bɛ ka direction dɔ de ta mɔgɔ si kana ɲaga i ka popularité la ko bɛ ko la k'i b'a kɛ n'i y'a kɛ ni maliyɛn ma b'i kɔ i ka tigɛ na bilahi maliyɛn bɛ b'i kɔ cɛ mɔgɔw ɲɛyɛlɛnna mɔgɔw sera état d'esprit dɔ la a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ u kunna ka se degré dɔ ma n'i ko k'i bɛ nkalon dabiri ye bilahi u bɛ b'i kɔ n'i ko k'i ye mɔgɔba ye i bɛ commencer mɔgɔw bɛ commencer k'i critiquer mɔgɔw bɛ commencer ka dɔgɔyama dɔ ta k'a s'i ma k'a sɔrɔ e kun b'a miiri k'u bɛ se ka min fɔ donc ne kɔni bɛ min fɔ an ka sabali an ka segin an ka sabali sinon n ka bonya bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ n t'u dɔgɔya mais ko sera niveau dɔ ma a bɛ ka taa terrain dɔ kan wallahi u tɛ terrain in dɔn u ka sabali hali Ivoire crise la crise min bɛ ka gérer de façon diplomatique a wagati ne ma sɔn ka n da don a la mɔgɔ caman wulila Amara ye kuma diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u sen bɔ a la tellement que o bonya bɛ ne yɔrɔ ne ma sɔn ka kuma nin si la mais n'i y'a ye bi c'est ma première fois n ka vidéo dɔ kɛ c'est à dire ka kuma diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw fɛ c'est ma première fois tellement que o bonya bɛ n yɔrɔ mais a sera niveau dɔ ma il est temps an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye kelen kɔni bɛ yen révolution t'a janfa an pɛrɛlen don n'an ni mɔgɔ min bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka kɛw fɛ n'i bɛ kɛ an fɛ an bɛ tiɲɛ sira min kan ani bɛ baara kɛ mais n'i y'a sira bila an kalila kuranɛ la an bɛ ɲɔgɔn bila donc an bɛna an ka sujet filanan kɔnɔ Ivoire délégation belebeleba dɔ bɔra est-ce qu'il y'a faamu Côte d'Ivoire ka na u nana Asimi rencontrer Ivoire saraso a mercenaire ninnu bilali ko la délégation in na Togo kun b'a la Togo ka délégation kun b'a la Togo ye rôle ba de jouer ka Mali ani Côte d'Ivoire ka u fara ɲɔgɔn kan ka Mali ni Côte d'Ivoire u hakilina ka kɛ kelen u ka solution sɔrɔ par rapport à la libération des 46 mercenaires je vous rappelle Mali ni Côte d'Ivoire cɛla la n'i y'a ta k'a lajɛ Togo da bɛ don a la parce que Asimi ka bonyaba de bɛ Togo yɔrɔ Togo de kayara ka ci fɔ CEDEAO ye k'a fɔ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ye k'u kana sanction bi Mali kan k'u kana Mali ka coup d'état layɛ dɛ mais problème min ye Mali bila ka coup d'état kɛ k'u ka o de layɛ k'ale tɛ jɛn n'a ye ko sanction ka kɛ Mali kan a kelen ye opposé CEDEAO chef d'état la wa finalement u labanna ka to Togo ta la bon ni Togo y'i da don médiation na ka kuma Asimi n'a kɔrɔkɛ cɛ n'o ye Alassane ye ne bolo Asimi tɛ se ka ban an kana ɲɔgɔn nɛgɛ Togo président ka kuma ma Togo président ka delili Asimi tɛ se ka ban ma parce que an sera yɔrɔ dɔ an bɛ tiɲɛ fɔ adamaden mɔgɔ i bɛ siran i bonyabaga ye wa i tɛ se ka bɛɛ kɛlɛ n'i bɛ jamana kɔnɔ diyagoya n'i bɛ jamana mara allié dɔw bɛ k'i la Mali ka allié sur dɔ ye Togo ye donc ni Togo tɛ aw ɲɛ bɛ CEDEAO jamana jumɛn bɛ se ka kuma anw fɛ k'anw b'a lamɛn ni Togo tɛ anw bɛ se ka CEDEAO jamana jumɛn de lamɛn donc ko Togo nalen u ye kumaɲɔgɔnyaw tɛmɛ Mali autorité ni Côte d'Ivoire autorité cɛ mais même mɔgɔw hakili jigin an m'a ye Côte d'Ivoire ye dɔ bɔ dɔgɔyama na u ye dɔ bɔ neni na u tun bɛ kumakan gɛlɛn min fɔ Asimi ma u y'o bɛɛ bila o condition de fɔr'u ye ko n'u b'u ka sarasiw ka libération fɛ u ka kumaba dabila réseaux sociaux kan u ka bagabagalikan dabila kangari dara CEDEAO yɛrɛ u b'o logique kɔnɔ i m'a ye u ye tɔn jigin sisan u bɛ ka tɔn baisser a bɛɛ ye ka Mali nɛgɛ donc ko de jalatigɛ la ko bɛnkan dɔ sɔrɔla protocole d'accord ko bɛnkan sɔrɔla Mali ani Côte d'Ivoire cɛ mais bɛnkan in n b'a dɔn dans les jours à venir Asimi bɛna kuma bɛnkan in kan donc o kɔrɔ ye Mali ni Côte d'Ivoire cɛla mankan a bɛna ban donc ni mankan in banna an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a ka d'an bɛɛ ye parce que mankan banni i b'a dɔn mɔgɔ n'i sigiɲɔgɔn jamana cɛla la mɔgɔ si tɛ Ala deli a ka kɛlɛ mais ni kɛlɛ jagoyara i kan ni kɛlɛ imposera solution wɛrɛ tɛ e bolo kɛlɛ kɔ i bɛ kɛlɛ kɛ dɛ i b'i sɛbɛ yira fo k'a s'a danna wa Mali y'o de kɛ Mali y'a sɛbɛ yira fo k'a s'a danna donc ko seli a danna diɲɛ bɛɛ kumana Asimi ma sɔn maliyɛn bɛɛ bɛ Asimi kɔ maliyɛn bɛɛ b'a kɔ n'a y'a bila yɔrɔ o yɔrɔ su tile n'a y'a bila yɔrɔ min an b'a kɔ parce que a ye cɛya de yira an na anw bɛ tugu i kɔ n'i ye cɛya yira an na n'i
n'i ye cɛya bɔ a ko la bilahi an b'i bila an tɛ tugu jitɔ kɔ Asimi ye cɛbakɔrɔ de ye cɛbakɔrɔ 2 ani tila o de la an tugura Asimi kɔ est-ce que y'a faamu donc an tugura a kɔ finalement ko protocole d'accord dɔ sɔrɔla est-ce que y'a faamu Mali ani Côte d'Ivoire cɛla la donc protocole d'accord an t'a dɔn min don mais o kɔrɔ ye kɔni hali ni mɔgɔ ninnu bɛ bila i b'a sɔrɔ Mali ye fɛn dɔ fɛnɛ demander Côte d'Ivoire k'o kɛ c'est à dire fu tɛ quoi a bila u kunna ko in tɛna kɛ fu ye Mali bɛ dɔ bila est-ce que y'a faamu a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ Mali bɛ ko dɔ kɛ Côte d'Ivoire fɛnɛ bɛ ko dɔ kɛ Mali bɛ ko dɔ kɛ Côte d'Ivoire bɛ ko dɔ kɛ n balima dɔ b'a la ko le dossier est déjà judiciaire est-ce que vous voyez awɔ n balimakɛ le dossier est déjà judiciaire option 2 de bɛ pour que ka Ivoire mercenaire bila option fɔlɔ n'a bɛ kiiri ka bolo kan Mali bɛ se ka loi d'amnistie ta ni bɛnkan kɛra CNT bɛ loi d'amnistie voter o bɛ kiiri bɔ a ma